Mali kunnafoni jabaran labaga amunu b'an filɛ don o don Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'a fɔ kɔni yan ma san wulila kana Tour d'Afrique la moto taxi minnu bɛ n'u ka dabayɔrɔ bɛ an n'olu nana kana masala wagati ni kunkuruni kɔnɔna na comme aw yɛrɛ bɛɛ b'a kalama tile fila in na moto taxi ko kuma cayalen don attaques cayalen n'u la bandiw cayalen n'u la an wulila ka nin groupe mɔgɔ in sɛgɛrɛ olu kana faamuyali di aw ma moto taxi ko yɛrɛ bɛ togoya min na Bamakɔ kɔnɔ walasa aw bɛ se ka faamuyali kɛ togoya min na an ɲaŋuma ne balimakɛ. Nba bɛ di somɔgɔw bɛ di yaa kɛnɛ kɔri baasi nɔ nba. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Ok ne tɔgɔ Kalilu Bagayogo. Ok Kalilu Bagayogo a ka place in tɔgɔ. An ka place moto taxi groupe CMT parce que an bɛ compagnie CMT de da la o y'an ka moto place sigira o de la quoi donc an y'a kɛ groupe moto taxi CMT quoi. Ok Kalilu Bagayogo a ye mɔgɔ joli ye yan. Bon an nombre ka ca dɔɔni a bɛ se ka ca dɔɔni an bɛ se ka taa 40 personnes ɲɔgɔnna la min bɛ an bolo liste la an bɛ se ka kuma minnu kan 40 personnes minnu ka contact b'an bolo an ka cahier kɔnɔna na donc n'an bɛ se ka compter olu kan an bɛ taa 40 personnes ɲɔgɔnna la. Ok Kalilu Bagayogo an bɛ fɛ k'a dɔn aw ka baara in yɛrɛ a bɛ dérouler cogo di yan i bɛ se k'i da don aw ka baara in déroulement na yan ani an bɛ fɛ k'a dɔn tuguni aw ye moto taxi kɛnyɛrɛyew de wa ou bien aw bɛ baara kɛ société dɔ de bolo. Dans ce cas kɛnyɛrɛyew b'a la société b'a la ne bɛ se ka fɔ ne yɛrɛ bɛ baara kɛ société de kɔnɔ société Sawuda. Donc ne bɛ baara kɛ société Sawuda de kɔnɔ bientôt n bɛ se ka fɔ n ye une année sɔrɔ déjà donc particulier b'a la mɔgɔ caman bɛ yan nɔ fɛnɛ minnu ta y'u yɛrɛ ta ye voilà donc. Ok aw ka baara in a bɛ dérouler cogo di yan. Bon yan an bɛ tour de la yan tour de b'an bolo yan nɔ mɔgɔw bɛ bɔ voyage la ka na donc n'u nana car kɔnɔna na u bɛ bɔ sirada la dɔrɔn u bɛ na an jɔlen sɔrɔ yan dɔn donc maintenant an b'u ta an bɛ taa u bila u ka yɔrɔ la bon pour que ka duti bɔ a la an ye tour mun sigi a nafa fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye parce que n'an ye mɔgɔ ta bi bi in na tɔgɔ tiɲɛ ka bon moto in baara la kosɛbɛ n'an ye mɔgɔ ta fo ka taa s'a se yɔrɔ la an hakili b'a la k'a tigi ladon ka ɲɛ fo ka taa s'a se yɔrɔ la an yɛrɛ fɛnɛ ɲuman ka se ka segin cɛ b'o la comme muso b'o la cogo min na donc o y'an ka yan baara sigili sababu dɔ ye et puis k'a dɔn fɛnɛ vagabond bɛ baara in kɔnɔna na comme a bɛ moto taxi tigi yɛrɛ la cogo min na et comme mɔgɔ dɔw fɛnɛ bɛ se ka na client na k'a kɛ comme olu ye moto taxi c'est-à-dire olu bɛna moto taxi ta ka t'u ka yɔrɔ la k'a sɔrɔ vagabondage de ko b'u kɔnɔ ka ɲɛsin moto taxi bolila yɛrɛ ma nin bɛɛ b'a la donc mais pour que ka client la assurer an bɛ client ta mɔgɔ n'a ye client di mɔgɔ ma ka taa fɛ yen a tigi ka contact b'anw bolo yan n'a tigi ye bêtise kɛ client na sira la ni client ni basement ma client sɔrɔ n'a seginna ka na an ka place la an bɛ recherche k'a kan k'a di client ma ou bien ne an ma se k'a lasɔrɔ o la an bɛ se k'a ladi polisiw ma cogo min na an bɛ se ka contact passer ni polisiw cɛ cogo min na pour que u ka se k'a ka enquête kɛ k'a minɛ donc o b'a to an ka baara kɔnɔna na an ka groupe kɔnɔna na yan nɔ vagabond ye man di an ka groupe kɔnɔna na yan quoi c'est ça. Ok Kalilu e ko k'e ye société mɔgɔ ne bɛ fɛ ka min dɔn sisan nɔ danfara jumɛn de bɛ moto taxi bolila société tigi ani particulier cɛ. Bon particulier ani société cɛ danfara bɛ yen nɔ parce que conseil dɔ de bɛ di société kɔnɔ karisa n'a ye mɔgɔ ta a y'a kɛ nin cogoya ye nin surtout n'i ye muso ta denmisɛnninya t'a la maakɔrɔbaya t'a la n'i ye muso ta a bɛ se ka kɛ a bɛ état de grossesse la donc ni e bɛ boli n'a ye i man ka boli ka tɛmɛ 40 ou 50 à l'heure kan donc ka boli o cogoya la n'a ye dɔɔni-dɔɔni gendarme couche b'o la i komi dingɛ dɔ bɛ se ka ye o kɔnɔna na i kana taa cun dingɛ kɔnɔ n'a ye mun bɛ se k'a se problème ma et comme gendarme couche fɛnɛ n'i yɛlɛnna k'a ni vitesse ka tila ka cun o fɛnɛ bɛ se k'a tigilamɔgɔ se problème ma c'est pour cela yamaruyalen don an ka to ka boli n'o ye 40 à l'heure 50 à l'heure moins au moins n'i ye fɛn fɛn ye ɲɛfɛ ni freiner la dɔɔni i bɛ se ka jigin a kɔnɔ dɔɔni i bɛ se ka yɛlɛ ka fɛn sina kan dɔɔni ka tila ka jigin dɔɔni ka sɔrɔ basi ma se a tigi ma o bɛɛ kɔfɛ i bɛ se ka mɔgɔ dɔ ta cɛ b'a la ko muso b'a la i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ a delila ka opérer non n'a ma f'i ɲɛna i t'a dɔn donc c'est pour cela i ka taa ni mɔgɔw ye dɔɔni fo ka t'u se o seyɔrɔ la hɛrɛ la e yɛrɛ fɛnɛ ɲuman ka segin o différence bɛ particulier ani société cɛ quoi parce que société la conseil caman bɛ di pour que aw ka se ka baara kɛ n'o conseil ninnu ye mais ni conseil tɛ d'e ma moto sanna ka d'e ma dɔrɔn donc e yɛrɛ nana circulation na ne ye moto san ka di n dɔgɔnin ma jogo min b'a la so kɔnɔ bon ne b'o dɔn mais n'a bɔra kɛnɛ ma jogo min b'a la kɛnɛ ma ne tɛ se ka n to so kɔnɔ k'o dɔn donc a bɛ ka ɲuman kɛ kɛnɛ ma wa ne t'o dɔn a bɛ ka juguman kɛ kɛnɛ ma wa ne t'o dɔn donc c'est pour cela société kɔnɔna na ni mɔgɔ bɛ société kɔnɔna na a ka di ne ye u ka
mɔgɔ caman ka baara kɛ société kɔnɔna na quoi parce que société kɔnɔna na conseil min bɛ di a bɛ éducation yɛrɛ sabati adamaden na quoi bon ni o yɔrɔ t'a la dɔrɔn a ka gɛlɛn bon a ka di ne ye fɛnɛ ni mɔgɔ minnu ye particulier ye n'i bɛ se k'i abonné société dɔw la pour que baara in bɛ se ka réussir cogo min na an bɛ nin na an b'an bolo minɛ la bi mais se bɛ ala ye parce que fɛn fɛn bɛ yan nɔ a caman ye baara wɛrɛw kɛ ka tɛmɛ avant que bi ka se mais baara dɔ de tiɲɛnen de y'a to n'u nana nin baara in kɔnɔna na quoi donc yɛlɛma bɛ se ka don ko la tout moment donc yanni yɛlɛma ka don ko la donc an b'a essayer ka an bolo minɛ nin na et puis a ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na ani hakilisigi kɔnɔna na kumakan jugu t'a la ni rien o de ka d'an ye baara in kɔnɔna na quoi. Kalilu ne bɛ fɛ ka min dɔn tile fila in na an y'a ye tuguni ko bandiw cayalen don aw ka ko la kosɛbɛ bandi b'aw attaquer ou bien i b'a sɔrɔ ko bandiw ɲagaminen b'aw la yalima conseil jumɛn b'e bolo k'a fɔ gouvernement walasa bandiw bɛ se ka dɔn ka bɔ moto taxitigiw cɛla cogoya min na. Bon dans ce cas ni ko a ka gɛlɛn komi a ka nɔgɔn parce que moto taxi pour que ka se ka bandi ni bɔ mɔgɔ min ye bandi ye ani mɔgɔ min tɛ bandi ye ka bɔ moto taxi la ni ye ne yɛrɛ ɲininka dɔrɔn ne k'a fɔ dɔrɔn bɛɛ ka kɛ société la parce que société tɛ se ka mɔgɔ ta ka moto d'i ma sans que a ma contrôle dɔ k'i kan o ni moto taara ka d'i ma société la i bɛ taa sɔrɔ sisan un mois n'a sɔrɔ e ye bandi de ye un mois in kɔnɔna na cogo min b'i la a bɛ dɔn bon o la a bɛ se ka dɔn bandiw bɛ se ka bɔ moto baarakɛla ninnu kɔnɔ o cogoya la o ye ne ka hakilina dɔ ye dɛ mɔgɔ kelen n'a hakilina de don mais ni jama ye fɛn bɛnna fɛn minnu kan o kow bɛ yen nɔ bon ne n bɛ se k'a fɔ o yɔrɔ nin na fɛnɛ o bɛ ka na ni permis ko kuma minnu ye permis a bɛ se ka di mɔgɔ bɛɛ ma o mɔgɔninfin hakili dafalen ye permis kan ka d'o de ma mais bi in na an bɛ don min na ko Mali kɔnɔ ni i besoin na permis na i b'a sɔrɔ n'importe quoi parce que i hakili dafalen don u mago t'o la u b'a d'i ma i hakili dafalen tɛ u mago t'o la u b'a d'i ma donc permis kan ka di mɔgɔ ma mɔgɔ min hakili dafalen don ka puis a bɛ ka baara min kɛ a kelen tɛ parce que a bɛna baara min kɛ n'o ye moto in baarali ye a bɛna baara min kɛ a bɛ mɔgɔ ta a tɛ mɔgɔ min dɔn mɔgɔ min fɛnɛ t'a dɔn mais o kɔni pour que o ka se ka woloma ni permis bɛ di mɔgɔ ma a ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min hakili dafalen don donc permis ko in ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ permis ko in ta solution ye pour que ka se ka baara kɔni kɛ ka nɔgɔya bɛɛ ka kɛ société kɔnɔ parce que société ka conseil de bɛ di en cas de problème ni ko tɛmɛna moto taxitigi ni mɔgɔ cɛ a kɛra moto min na a dɔnnen don déjà société min ka moto don o dɔnnen don société nin ka bureau bɛ ɲini de o a ko bɛ taa sɛgɛsɛgɛ yen de voilà. D'accord ok Kalilu moto taxitigi société joli yɛrɛ de bɛ Mali kɔnɔ sisan. Bon ne tɛ se ka nombre fɔ n bɛ se ka kuma n kelen ta de kan parce que n bɛ min dɔn n bɛ se ka kuma o de kan sinon caman bɛ yen mais n bɛ se ka kuma n yɛrɛ ta kan en un mot. Voilà. An ye faamuyali sɔrɔ a la u ko bɛɛ ka taa permis ni plaque k'a ka moto la est ce que aw yɛrɛ n'i ka groupe aw pɛrɛnnen don baara in kama. Ne tɛ o kama parce que plaque tɛ se ka bɔ plaque bɛ bɔ o ye carte grise de ye ni ye ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ a tɛ se ka bɔ parce que moto kelen o kelen normalement dédouanement kɛ ka kɛ mais moto bɛ na dédouaner globalement de ni commerçant nana ni moto ye par conteneur kelen bɛ yen nɔ o de bɛ dédouaner donc copie kelen de bɛ kɛ o la k'a di commerçant ma. A bɛ taa multiplier ne nana kelen san copie kelen bɛ di ne ma ni ye fila san dɔw yɛrɛ nana ka na dɔ san ne kɔfɛ copie kelen fana bɛ d'o ma donc n'a fɔra sisan ko ONT ka carte grise in bɔ c'est pas facile pour que ONT ka carte grise in bɔ quoi c'est pour cela carte grise in bɔli gɛlɛyalen don jamana kɔnɔna na bi bi in na donc a kuma a bɛ fɔ mais o bɛ se ka na ni solution dɔ ye mun bɛ se ka a bɔli nɔgɔya sinon ne yɛrɛ bolo a bɔ man di. donc e yɛrɛ fɛ a tɛ se ka bɔ. A tɛ se ka bɔ mais ne nin cogoya in na ta a bɔ man di. Voilà bon carte grise i b'a dɔn moto ninnu na sisan n'i y'a lajɛ moto ninnu dilannen don a bɛ se ka séparatoire kɛ moto dilan cogo yɛrɛ b'a jira k'a fɔ an bɛ se ka séparatoire kɛ n'a ye mais an ka jamana kɔnɔ policiers tɛ sɔn an ka séparatoire kɛ n'a ye mun de la u tɛ sɔn an ka séparatoire kɛ n'a ye parce que nombre de bɛ bɔ carte grise kan ni bolimafɛn a bɛɛ ka nombre bɛ bɔ carte grise de kan donc e tɛ se ka mɔgɔ fila ta carte grise t'e bolo ni polisikɛ nana ko wa e ye mɔgɔ fila ta moto dun bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ yan nɔ a digilen don a dɔnnen don ni mɔgɔ fila ta de bon non ne nana mɔgɔ saba ta carte grise t'e la non n'u ye ɲangini min b'i kan i b'o sara sinon ni moto in a dilannen don de ko an ka mɔgɔ saba ta n'a ye mɔgɔ an bolibaga ani i bɛ mɔgɔ fila min ta ka fara i yɛrɛ kan postepeo b'o jira an na et puis an dafɛ jamanaw kɔnɔna na fɛnɛ an bɛ se k'a ye o jamana ninnu kɔnɔna na a baara bɛ kɛ o cogoya la mais n'anw y'a kɛ yan anw ye mɔgɔ fagalaw de ye voilà donc o de la an sɛgɛnnen don baara in kɔnɔna na kosɛbɛ quoi. Ani polisiw cɛ bɛ cogo di baara in na. Polisiw cɛ ka gɛlɛn kuma man di da kelen na i bɛ se ka kuma passer mɔgɔ wɛrɛ ma baara ɲɔgɔnw na. A kuma ok ani y'a ma ne balimakɛ. Sama ni sɔgɔma ne ba somɔgɔw. I
se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Don ne tɔgɔ Cheikh Umaru Kone. Ok Cheikh Umaru Kone an filɛ nin y'aw ka place la an bɛ fɛ k'a dɔn aw ni polisiw cɛ bɛ cogo di baara in na. Non ni diyara n ye ne balimamuso u b'a bɔn an bɛ Ala fo Ala tanto non bi sɔgɔmada an nisɔndiyalenba bɔra k'aw kunbɛn an sabalenba don donc vraiment ni polisiw cɛ bɛ cogo na bi an bɛ se k'a fɔ a ka gɛlɛn kosɛbɛ donc parce que ko k'an ka vignette ta an ye vignette ta ka assurance ta o kelen fila fɛn fana ye sanctionnement bon vraiment o tɛ règlement kɔnɔna la mais an bɛ yɔrɔ min na bi polisiw bɛ k'an tɔɔrɔ ni sanctionnement ye fɛ hali sura motora auto gare yɔrɔ la bon ne ye 200 de sara ye o kelen fila komi mɔgɔ faga cayara sa gouvernement tɛ ka kuma la dɔw sera zone caman na an bɛ se k'a fɔ polisiw fana jɔda b'a la quoi bon olu ka baara ye min u tɛ k'u ka baara kɛ. polisiw tɛ k'u ka baara kɛ aw protéger la. Voilà donc polisiw tɛ k'u ka baara kɛ an protéger la bon olu lakana siradenw olu bilalen ka jamana lakanali bon ni kɔni ye mɔgɔw bɛ ka faga tan gouvernement tɛ ka kuma la polisiw tɛ ka kuma la donc c'est que polisiw yɛrɛ de sen b'a la quoi voilà donc bon ne kɔni hakilina o yɔrɔ de la quoi non sɔn polisiw bɛ bandi ninnu bɛ yɔrɔ dɔn quoi voilà. e particulier wa e bɛ société la. wa bon ne ye non e particulier de. i ka baara i bɛ ka nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ. wa bon ni dɔw sera ni zone ninnu ma lɔgɔ bɔ an na ani ni bandi ninnu ma lɔgɔ bɔ an na inchallah a kɔni bɛ hakili la an bɛna nafaba sɔrɔ a la. a ka di e ka taa société la ou bien a ka di e ka to particulier la. donc c'est-à-dire ne m'o meilleur min na bi donc c'est-à-dire n bɛ se ka to particulier la quoi bon kɔni o ka di n ye sisan awɔ o ye hakilina de ye. Cheikh Umaru i ko n ma ko organisalen n'o yan ni liste de donc ko bɛɛ tɔgɔ de bɛ sɛbɛn cahier na n bɛ fɛ i ka liste in ko ɲɛfɔ walawala mɔgɔw ye dɔɔni walasa u ka se ka faamuyali kɛ. wa dɔn ne balimamuso o diyara n ye non vraiment n b'i fo k'i waleɲuman dɔn nin ɲininkali na donc c'est-à-dire k'an farala ɲɔgɔn kan yan n'an y'a dɔn ni jama farala ɲɔgɔn kan c'est que o bɛ bɛn ne yira voilà donc an y'a kɛ à peu près mɔgɔ 40 an bɛ mɔgɔ 40 bɔ. an ye cahier ta sa don o don sɔgɔmada fɛ n'i nana i bɛ dɔrɔmɛ 20 sara an b'o bila cahier kɔnɔ an ye 20 premier min sara an ye pan san n'o ye an ye terminal san n'an seginna yaala la an b'an sigi dɔɔni ka repos ta bon o ye kelen fana liste nin fana filɛ dɔ sera 20 na a tɛ komi n'an b'a sɔrɔ dɔn an t'a don a bɛ bila kɛsu kɔnɔ bana bɛ yen kɛnɛya bɛ yen ba ni denkundi ninnu nɔ ni mɔgɔ min degulen don an bɛ se ka dɔɔni fara ɲɔgɔn kan an bɛ délégation dɔ wuli olu bɛ taa banabagatɔ lajɛ n'o ni denkundi fana b'i bolo an bɛ mɔgɔ damadɔ an bɔ an fana ma kan boloma gɛnw fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa di o tigi ma o bɛ bɛn ne yira quoi voilà bolo kɔ wari tɔ min bɛ to an bɛ se k'o bila kɛsu kɔnɔ quoi voilà. donc a ka cahier bɛ organiser ten de. voilà donc an ka cahier bɛ organiser ten. somɔgɔw ne ba baasi tɛ yen nɔ aba. an bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu dɔn. ne tɔgɔ Ali Sangare. Ali Sangare aw ka baara in a fagali cayara sisan nɔ welewelekan jumɛn yɛrɛ de bɛ e bolo ka di gouvernement mɔgɔ ma walasa aw bɛ se ka protéger aw ka baara in kɔnɔna na cogoya min. bon komi fagali kɔni cayara an ka baara in kɔnɔ sisan bɛɛ lajɛlen b'a kalama i y'a faamuya bon ni waati nin ta juguyalen don ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan ne bɛ se ka mun fɔ gouvernement mɔgɔw ye n'u bɛ se k'i jɔ u jɔyɔrɔ min na u ye carte grise ko min fɔ n'u bɛ se k'a bɔ a ka bɔcogo ɲuman na a ka bɔ ka teliya fɛnɛ a tila k'a prix fana nɔgɔya o bɛ se ka an bali moto suɲɛliba la i y'a faamuya mais mun ye mɔgɔ faga ye vraiment accident sen b'o la quoi c'est que zone bɛ se ka mɔgɔ ka moto minɛ ka taa n'a ye o y'a sɔrɔ a ma fɛn k'i la mais n'i y'a ja bɛ gɛlɛya k'i faga a bɛ taa sɔrɔ accident dɔ de b'u farisogo la donc accident ko u k'a essayer ka solution ɲini o fana na quoi o kɔni o ye ne ka hakilina de ye. na diyara n ye. ma ne balimakɛ. somɔgɔw. i tɔgɔ ni jamu. bon ne tɔgɔ Cheikh Umaru Sangare quoi. Cheikh Umaru Sangare an filɛ nin y'aw ka place la an bɛ fɛ ka dɔn e société wa e particulier. bon ne ye particulier de ye. Cheikh Umaru Sangare welewelekan jumɛn b'i bolo ka di gouvernement ma walasa aw bɛ se ka protéger cogoya min na zow ni bandiw contre la. bon welewelekan min bɛ ne bolo bon ne kɔni ta kuma caman tɛ ne fɛ quoi bon u ka papier dɔw bɔ an ka papier min ta min b'a permettre ka an ni fɛnkɛ ninnu bɔ ɲɔgɔn ma quoi minnu bɛ a fɛnkɛ la ka bɔ parce que dɔw bɛ yen u bɛna moto ninnu ta ka mɔgɔw faga dɔw bɛ mɔgɔw ta ka taa mɔgɔw braquer ka sɔrɔ u ka baara tɛ motoboli yɛrɛ ye quoi bon an dun ka baara de don anw bɛɛ denbayatigiw de ye métier t'an na an caman kalan don mais caman ma baara sɔrɔ quoi an b'an débrouiller la nin de la quoi bon an b'a fɛ gouvernement kɔni k'an dɛmɛ pour que a baara bɛ se ka nɔgɔya an yɛrɛ ma cogo min quoi et puis u k'a lajɛ u ka papier nin fana dɔgɔya dɔɔni quoi et puis min ye recette fana ko fana ye u ka hali na u bɛ se ka mesure fana ta recette fana la parce que moto cayala trop wari tɛ ka sɔrɔ bilen donc u ka o fana jate minɛ quoi o kɔni bɛ diya n ye vraiment. gouvernement filɛ nin ye ka mesure kura minnu bɔ k'a ka taa carte ni plaque bɔ e yɛrɛ hakilina ye jumɛn y'a ko la. bon carte ni plaque nin bon ne kɛlen sago minɛ quoi
bon o kana caya kojugu quoi i ka faamu non catégorie a sɔrɔ man di quoi bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ parce que déjà assurance b'a la vénati b'a la n'a gilila olu yɛrɛ fila wasala quoi ne hakilina la dɛ awɔ hakilina o b'a bɔ awɔ o b'a bɔ vraiment ni cɛ hakilina Kalilu Bagayogo do alsa assurance ko la an ka Mali kɔnɔna na yan nɔ bi bi na an bɛ se k'a fɔ assurance tɛ baara la parce que en cas de problème n'i ye problème sɔrɔ sisan assurance mago foyi t'i la mais ni assurance ma y'i bolo a bɛ komi e ye mɔgɔ ɲɔgɔnna mɔgɔ fagala de tɛ n'a ye problème sɔrɔ assurance tɛ t'aw dɛmɛ ka foyi de kɛ assurance tɛ se ka foyi de kɛ bon o ma daminɛ moto taxi dɔrɔn de la donc même mobili la n'i ma wuli ka procédure yɛrɛ suit normal la assurance tɛ se ka foyi de kɛ mais ni polisikɛ ye minɛ assurance yɛrɛ t'i la a bɛ komi e ye ɲɔgɔnna mɔgɔ fagala de tɛ alors an dun fɛnɛ ye jamanadenw de ye an bɛ débrouiller la k'an ka denbayaw balo ni cogoya nin de la donc o denbaya balo kɔnɔna na an t'a fɛ ka dusukasi sugu dɔw sɔrɔ a kɔnɔna na mɔgɔ min b'a fɛ ka baara kɛ ani Alahu Taala cɛ ani mɔgɔ min b'a fɛ ka baara kɛ ni délinquant science ye aw taabolo tɛ se ka kɛ kelen ye o voilà c'est pour cela an ka tour nin kɔnɔ an y'a former yan c'est pour cela ka baara kɛ an ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ de ye kelen ye bɛn ani kelenya kɔnɔna na bɛɛ k'i garisɛgɛ sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni baragazu ninnu ni fɛngɛw ye quoi mais éducation banna an ka jamana kɔnɔ o de kɛla an ka problème ye parce que ni éducation ɲɛnama tɛ yen nɔ denmisɛnninw besoin don fɛn dɔw la n'a sɔrɔ cogo t'u bolo u b'a essayer ka taa bi mɔgɔw kan ka na ni nin ko ninnu ye k'an ka baaraw tiɲɛ an bolo quoi donc vraiment bi an bɛ don min na komi bi baaraw wɛrɛ b'anw na dɛ mais baaraw de tiɲɛnen don donc c'est pour cela an bɛ ka moto taxi boli donc o hukumu kɔnɔna la an bɛ ka moto taxi nin boli vraiment a ka d'an ye an ka kɛ hɛrɛ ni ladamu kɔnɔna na quoi voilà merci. sisan ne ka kuma laban min ye o bɛ k'a fɔ polisiw b'an kɔ quoi ne ka mɔgɔ fila ta o b'i minɛ hali n'a sɔrɔ i muso de b'i kɔfɛ o n'a den o b'i minɛ ka sɔrɔ jakaratigiw olu dun bɛ mɔgɔ saba mɔgɔ naani ta la quoi o bɛ tɛmɛ o la o tɛ se k'olu minɛ bon gouvernement ka u ka kuma olu fana ye quoi an bɛɛ kɔrɔ ni dɔgɔnin ni fa ni baw de ye quoi u k'an to yen an ka nilakili quoi polisiw bɛ k'an tɔɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de quoi. baara in na polisiw de bɛ k'aw sɛgɛn. polisiw bɛ k'an sɛgɛn fo ka dama tɛmɛ o dun bɛ sarada kalo kɔnɔ quoi donc u k'an to yen an fana k'an ka denbaya dahirimɛ ɲini quoi trop c'est trop. ayiwa an ye faamuyali sɔrɔ Mali kunnafoni jabaranin layɛbagaw ni ne tun ye moto taxitigiw hakilina ye olu ka lakana ko ani ministre ye décret kura min bɔ n b'a dɔn aw bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ a la an b'a fɔ ko k'an bɛn ni ɲɔgɔn kɛnɛ wɛrɛ kan.